Les rois de Ségou. Ségou massacre. Yaye Ségou ye ta Monzon Diarra yo. Yaye Ségou ye ngayoro kwa sande. Yaye Ségou ye chefari dudo. Yaye Ségou ye ngayoro kwa sande. Les rois de Ségou. Niya jatemene. Mali be kun kanko do. Parce que Mali fan kelen na be histoire kera ni cogo ni la. Kɛlɛw de kɛra ka jamana do jamana sima jɔ ka fɔ a jɔra te a banna te nkalo do ni jɔra wagati dɔ kɛlɛ bɛ kɛ aye du yɛrɛ kɔnɔ kɛlɛ ti kɛ wa. Les rois de Ségou. Ségou massacre a bɛ kuma an ka masakɛ kɔrɔw a n'an ka kokɔrɔbaw ka sanjan tɛmɛnenw la. Les rois de Ségou, an danbe de jiratɔ dɔn an na, an yɛrɛ de jiratɔ dɔn na. N'i ye diɲɛ ko ko kɛ, fili bɛ se k'i sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o. Fili bɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la. Ne kɔni ye fili min ye les rois de Ségou la, o ye musique fanfɛla ye. Ne kɔni ye fili min ye les rois de Ségou la, o ye musique fanfɛla ye. N y'a dɔn sa dɔ bɛ se k'a fɔ ayi anw de bɔra nin siya in na nin ma minɛ ten dɛ a ma wa ni mana fana bɔra bɛɛ b'a fɛ ka birifini sama k'i biri n'a ye koyi bɛɛ b'a fɛ k'i ni yɔrɔnin sara a la mɔgɔ si tɛ sɔn k'a fɔ ko kɛlɛ kɛra ko ne de borila mɔgɔ si tɛ sɔn k'o fɔ o. Anta fama anta jamanatigi mɔde anta koyi anta fama anta fanga fila jɛde anta so anta fama anta jamanatigi mɔde anta koyi anta bitigi mɔde anta so aye to anga biton baro ya sabaro bedia fama ya borongoli ja biton baro kadi bakeme baro aye to anga biton baro borongoli ja aye to anga biton baro ya sabaro bedia fama ya borongoli ja biton baro kadi bakeme baro aye to anga biton baro borongoli ja. Roi de Ségou ne an y'an yɛrɛ ye a kɔnɔ an y'an danbe ye a kɔnɔ an ye fanga ye a kɔnɔ a ye kɔfɛmɔgɔ bila ka an bonya a fɔra walikan na ka tila k'a fɔ an yɛrɛ ka kan na an ye danbe ye a kɔnɔ an ye bonya ye a kɔnɔ an ye karama ye a kɔnɔ a ye an bila fana an ka an yɛrɛ labɛn an labɛnnen tun don dɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min tun jɛngɛnnen don a y'o bila o ko o labɛn a yɛrɛ ka bonya kɔnɔ a ka danbe kɔnɔ a bɔkolo kɔnɔ. Jeli maka ne furu kɛ ɲuman i ye tiɲɛ fɔ jeliw n'an ka cɛfarinw to a duman fɔ kuma bɛɛ Ségou bi lombo lamba nka Ségou ti bin abada. Abada. Nama kwa dini do adi jugu do nama mi do manangolo jarala nsa. Ye koble nyuna. Ngolo la ini ba uye ngolo jugu ye ne kwa beme ni bebe ne be Ségou.